carte nationale d'identité biométrique o dilu damnela ital jamana kan ule état d'urgence sigi ka sababu ke do frache laban temelena tungarake ma ba saba nyogona ule jigina uga babulo fe Sahel jamana ka kerengere la Mali Burkina ale ni Niger ko demsenu ka kungo banani o ye malnutrition ko obeson ka demseni 1 million kelen nyogona remine ale ni kita so laban baldo bina ino ayre la ka foko ma saba ulu bonela unila akose fe ambalma ambena ni kibara ne wala ye o ka bidon kibaru konnala Mali carte nationale d'identité biométrique ni o koni kun baraw damela abe wati bo bara kun fala munun kala o mogo ulu koni ka carte d'identité biométrique o dili damela uluma kawla dona ka fa kunun tratado avril kalo kletan kele Mali ministre de l'administration territoriale Ibrahim Ikassa Maiga ale rive gauche mogo ka ulu ka bara ka o kun falo damne ni o koni kera lafiya bugu meribala commune 4 konnala muye rive droite mogo era kon fenetay ba ko fe mogo ministre de la sécurité général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale fane o bara kun falo ke ni o ye o carte kun falo ulu dili ni carte biométrique munun flene ko nunu koni kun takala abeta sandurula ko wa a bara kun falo munun koni be ka keni ko nunu be la jelen koni be ka ke fula ko gani kun falo nunu koni temela ko ato Kenya ko da koni be soro ka do ola ambe wati mine ko sta ko carte biométrique nunu a bara u koni be ka keni carte ni nawri ko wa ko ni mo mun koni uta soro ko ulu era koni fene be tani u ka seben korolon koni ka ulu koni di ka ulu di a bara ke bawma sabla carte biométrique mi flene ko ale koni mena fen chama koni placita Mali konnala ina fo Mali carte d'identité nationale korole ko abe carte ni naka o fene placita ale ni carte consulaire fukata se carte électeur ma ko wa carte biométrique ale minali ko abe ke yoro munun konna ko ugone freski wala sa mo ko kon be se ka o yoro ndo ko bololo siraka akon be se ka don o feni o koni sirae www.jevalide.monina ko ni tara o site kon ka ibse ka kibera o kon soro ka don ibse ka ta ika carte biométrique mine yoro munna yoro ka surila ko wa o yere fene ko fe uye nega juru sira do kon fene labla ni bela jelen kon be se ka weleli ke no wala sa ka se ka ika carte biométrique ka amine yoro don ko wa o fene ko fe masi kontena se ka mo ka carte biométrique mine anola sabla ko ni tara bara laban do ko nebe ke ni o ko ni ka iteke ko ni da ka empreinte ko la je no asoro ni mamu ko ni ka kuna fune o tala ni o ma kilene do ko o sirabe ko wa fene ko vérification faciale ko refene be no ni ka nyeda ale ni mamu ko ni photo be carte sanfe ka se ka ulu era ko ni fene la je no asoro ni alibi o ma kilene ministre de la sécurité o ka représentant colonel Mamadou Suguna o ye ayre ka fo ko Mali carte nationale korole ko o ko ni bena se ka to ka barake ko fuka ta fo sankelen koni kera ko wa fene ko carte biométrique koni be ka di mogo munu mani ko ni ulu koni be fe ka segin kuraye ka segin ka utawke ko o koni be ke ni warsaraye ko wa fene carte biométrique adna ke sababu ni ka se ka tamasira were koni fene nogoya CEDEAO ale jamana were koni anga ministre de l'administration territoriale Ibrahim Ikassa Maiga ale koni ye kunani koni ye ni carte nunu koni inglanina ni u fala era koni te doere ko mamunu koni be no ni ubeta seben kuntan koni inglan Mali jamana de untogola ni ka u yɛrɛ kɛ malidenw ye ka sɔrɔ u tɛ malidenw ye ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka o falsification ninnu ka ulu dabila ko wa mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kalafiliw waati ye ko a bɛna kɛ sababu ye suyɛli kɔni kana na se ka kɛ kalafili la ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko nin kɔni bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka se ka dɔ bɔ jamana o kɔni ka musakaw la ko sabla carte nina fo ka taa se carte d'identité nationale ma ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye musaka ye ka ɲɛsin jamana ma kɔrɔlen ko wa ko ni laɲini nunu ko nunu kɔni kun fɔra kabini assise nationale waati la ko a nanna yɛrɛ o kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na Mali ni CEDEAO jamana tɔ ko u kɔni taama o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔ olu kɔni ka wuli ka taa u ka carte biométrique minɛ minnu kɔni ka baaraw kɛla ka ban ko nka minnu ka baaraw ma kɛ ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka u gɛlɛya u ka carte biométrique ka olu ɲinini baara daminɛ sabula carte biométrique o mana di mɔgɔw ma ko san kelen o kɔfɛ a bɛ se ka kɛ carte tɔ ninnu kɔni ko baara tɛna kɛ ni olu ye tuguni kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Itali jamana olu ye état d'urgence sigi ni o kuntagala bɛna ta kalo 6 la ka sababuya kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen na ko tunkarake ba saba ɲɔgɔnna olu kɔni jiginna u ka babolow fɛ yen nɔ kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ Itali jamana u ka conseil des ministres senfɛ o ye état d'urgence ka o kɔni sigi tratado avril kalo tile 11 ka sababuya kɛ tunkarake minnu kɔni bɛ ka jigi u ka babolow kɔni fɛ ko o kɔni bɛ ka dansago
ko nin duga frontière labayna ni oni paki yɛrɛ kɔni bɛna ko tungaranke ba saba ɲɔgɔnna olu kɔni ne jigina u ka babulu fɛ ko baɲumankɛ tɔn minnu kɔni bɛ babulu ninnu fɛ ko tɛnɛn do olu kɔni dɛmɛ do tungaranke ba fila ɲɔgɔnna kɔni ma ni nunu kɔni tun bɛ ji camancɛla la ko nunu kɔni tun bɛ batoba dɔ kɔni kɔnɔna la ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko jama kɔni kun ka ca ni bato in yɛrɛ kɔni ma ni o kɛra sababu ye ni baɲumankɛ tɔn ninnu olu kɔni wulila joona ni ka se ka dɛmɛ do ni mɔgɔ ninnu ma ko o kɔni kɛla seseli ye gun kan ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko tungaranke 400 ɲɔgɔnna ko garde côte olu yɛrɛ ye o mɔgɔ ninnu kɔni fɛnɛ minɛ ka pasero yengun kan ko sabla o mɔgɔ ninnu kɔni fɛnɛ tun bɛ cogoya min kɔni na ko o kɔni kasara o tun bɛna bonya kosɛbɛ italikaw ka minisiri min kɔni ɲɛsilen do lakana ma fo ka taa se u ka kɔgɔji sanfɛ kow kɔni ma ko salo maa minnu kɔni nana ko n'i ye o ni ɲinanta kɔni ta ka da ɲɔgɔn ma ko salon ta ɲɔgɔn mɔgɔ 4 ko olu kɔni ne nana ɲinan san kɔnɔna la ko wa a ko kɔni taabolo min kɔni filɛ nin ye ko sɔni a kana bali kɛ ko u kɔni état d'urgence ka o kɔni sigi ni o musaka yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara ni o bɛ taa sefa o miliyari 3 ale ni miliyɔn 200 ni kɔ ɲɔgɔnna la ko ni musaka minnu kɔni filɛ nin ye ninnu bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka centre dɔw kɔni dilan walasa cogoya min na ni tungaranke minnu kɔni nalen filɛ nin ye olu bɛ se ka mara o yɔrɔ ninnu kɔnɔna la ko wa fɛnɛ ko Itali jamana ko o kɔni bɛna sariya dɔ kɔni don ba la kabini février kɔni tɛmɛlen a kɔni kun ye o sariya kɔni sigi sen kan ni o kɔni bɛna tali kɛ baɲumankɛ tɔnw olu kɔni ka dɛmɛ la ka ɲɛsin tungarankew ma ko sabula u ka wulikajɔ min kɔni bolodalen filɛ nin ye ko o kɔni kan ka kɛ sababu ye san 10 natɔla in kɔni na Itali jamana olu ka ministre de l'intérieur o kɔni ka fɔ la ko k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la kana bila avril kalo tile 11 na ko tungaranke ba 30 ko olu kɔni ne donna Itali jamana kɔnɔna la ko wa ko nunu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛla ni kɔgɔji siraw de ni a yɛrɛlen do k'a fɔ ko o kɔni ye sira ye mun kɔni ye sariya sɔsɔ o kɔni sira ye kibara wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ye baɲumankɛ tɔn bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsilen do denmisɛnninw olu tɔbɔtɔli ma o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna la denmisɛnninw ka kɔngɔbana ni o ye malnutrition ye ko o kɔni bɛ sɔn ka denmisɛnnin miliyɔn 1 kɔni ne minɛ Sahel jamana dɔw kɔnɔ i n'a fɔ Mali, Niger ale ni Burkina. UNICEF ni o ye Fonds des Nations Unies pour l'enfance ale ka sɛbɛn dɔ kɔni bɔra ka kɛ ni juma tɛmɛlen ale ka o sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ba 900 ale ni 70 Mali ale ni Niger kɔnɔna la ko ninnu kɔni de tɛ ka balo sɔrɔ a ɲɛma ko ni o bɛna kɛ sababu ye ka se ka bana gɛlɛn dɔw kɔni lase nin denmisɛnnin ninnu ma ko wa nin kuma minnu kɔni filɛ nin ni o bɛna denmisɛnninw kɔni minɛ ko o kɔni jubajiw o kɔni bɔra lakanabaliya la ko sabula UNICEF ale ni a baarakɛɲɔgɔn caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ dɛmɛ kɛ ka se denmisɛnninw kɔni ma Mali yɔrɔ caman na fo ka taa se Niger ma ale ni Burkina ko ga ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ko olu kɔni ka baarakɛlaw olu tɛ se ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ ko ne denmisɛnninw ta k'a lajɛ ko sigiyɔrɔma 100 o 100 la k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila kalo 23 la ni o ye san 2 ɲɔgɔnna ye ko denmisɛnnin 100 o 100 la k'i bɛ taa sɔrɔ ko 82 ko baloko dɛsɛ bɛ olu la ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko denmisɛnnin kɔni farikolo mako bɛ fɛn minnu kɔni na ko hali o fitinin u tɛ se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la UNICEF ale kɔni ye a ɲini nin jamana ninnu kɔni ɲɛmaaw fɛ u kɔni ka u jija denmisɛnninw olu ka baloko ka olu kɔni bila u ka haminanko fɔlɔ la ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ mun kɔni ye malnutrition ye ko u kɔni ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na jɛkulu dɔw kɔni bɛ se ka sɔrɔ minnu kɔni ka baara ɲɛsilen tɛ dɔwɛrɛ si ma walasa ka se ka malnutrition ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ denmisɛnninw kɔni la ko Niger jamana ni jamana 3 la ko o kɔni de ka kungɔ o bɛna juguya ni a bɛɛ ye sabula ni ye a ta k'a lajɛ denmisɛnnin ba 430 ko malnutrition o kɔni bɛ olu de minɛ ɲinan san kɔnɔna la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ale kɔni ka salon ta ko o kɔni kun ka ca ni o ye fo denmisɛnnin ba 60 ɲɔgɔn na ni o kɔni ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko Niger kɔni malnutrition ko dɔ bɛna bɔ o la ɲina nka o bɛna ta ko o kɔni de ka denmisɛnnin kungɔtɔ o kɔni ka ca ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen ta ye ko mun ye Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ye ko ni ye a ta 100 sara la ko 18 ɲɔgɔnna ko o de farala o denmisɛnnin kungɔtɔw kan ni o ye k'a fɔ ko malnutrition kɔni bɛna minnu minɛ sabula jateminɛw kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ba 300 ale ni 67 ko malnutrition bɛna olu kɔni de sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna la ko wa Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta jubajiw ko lakanabaliya b'o la ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko baloko gɛlɛya o yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'o la ni a yɛrɛlen do k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ka gɛlɛn ni gɛlɛya ninnu de kɔni faralen ɲɔgɔn kan o bɛna kɛ sababu ye ka dadigi kɛ Mali ale ni Niger fo ka taa se Burkina ma o denmisɛnninw la ka taa malnutrition o kɔni ta fanfɛla la o hukumu kɔnɔna la a ɲini do jamana ɲɛmɔgɔ ma u kɔni ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa cogoya min na malnutrition o kɔni bɛ se ka kɛlɛ
kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye tɛnɛn don avril kalo tile 10 kita yen sigida dɔ la ko Darsalam so dɔ kɔni binna yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 7 olu bɔnɛla u ni na wa maa 8 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kita yen sigida min kɔni bɛ yen nɔ ko Darsalam ko so labanbali dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ko nin so in kɔni nana bi ko o binni kɛra sababu ye maa 7 olu tanyala maa 8 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna mɔgɔ minnu kɔni joginna dɛmɛ donna olu ma ni ka taa ni olu ye kɛnɛyaso kɔni na walasa olu ka furakɛliw olu bɛ se ka kɛ a tɔ maa 7 ni a yɛrɛla k'a fɔ ko olu kɔni bɔnɛla u ni na olu kɔni ka sukoya o kɔni kɛla tarata don avril kalo tile 11 an ka dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ala ka u dayɔrɔ sumaya an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔn na